benula ela claire la kan chere la fem man sur an to foi kana shi sur an ta la nga foli bele ba be ija mo bela jene de bi kunu fobi se bale nyina balu ni ya kunu ko re jara ulade na me kena mi ga o sport kenedi mo bebe na donc ya kata ne te sika donc ija kono kata ne be nga ija mo bla sport la ka so ga donc ay tigara fo la yara ko voilà amna kit athlétique nya fo attestation ngoro et puis après ga dawo masan comme journaliste ba ya fa tuwa mina kit athlétique la dem seni bede be gagne bede content be boyan bébé diplôme sur la boyan o de kiri jaere y a pas de perdant sur ce amina pipiou olu bina bol 30 mètres là no boram ta 60 mètres malvoyant tout là ani 60 mètres malvoyant pardon non voyant nan kla lam sur la kid damne kiri rebna ke épreuve woro de kan sprint hair la épingle o ekele cordi o ekele lancer à genoux au ekele lancer de vortex au ekele anyamba labani endurance chaque fois nasra yorom nanga speaker bobea ulu beto yoro expliquant yi ala ka beñu manteme merci beaucoup gagné Kid Imavu première édition parrain Ali Koulibaly le douanier le colonel Ali Koulibaly a été initié il y a quelques années avant l'avènement du coronavirus en Bebo Bamako, Kata Sikasso, Idea Moro, édition d'Amanamake, toujours sous le couvert du même parrain. Donc cette année, on a décidé, et toujours Maram Katikon va initier avec lui, parce que Maram Katikon, ka école Kenyon de Sikasso. Donc, madame a initié avec lui ko oncle mi nyoron ke Sikasso kateme ko na monsieur ka nyoron ke Imavula cette année. Donc, le colonel Ali a répondu favorablement à notre demande. Donc, ko anga organisé sans problème il va financer.
nous sommes à la fin de cette compétition de Kid Athletics et tout à l'heure nous allons passer aux remises des différents prix. La remise des prix des pupilles qui sera suivie la remise des prix des malvoyants, ensuite la remise des prix des non-voyants, ensuite la remise des prix de Kids Athletics. Ne tɔgɔ ye Mariam Katikon, initiatrice du Kid Athletic au niveau de l'IMAV. Ni ye ɲininka o la o diyara n ye kojugu. Chaque fois ne b'a ye Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛna dɔn de kɛ IMAV mɔgɔw ye. C'est vrai lujuratɔw don. Ne ko sani ne ka dɔn k'u ye, ne bɛn'u bila pratique sportive la ka sɔrɔ ka n ka dɔn kɛ. O de ka di ne yɛrɛ ye. Awɔ dɛmɛbaga banna n'o ye n ka parrain Ali Kulubali. O ye n ka camarade de classe depuis Sikaso. O yɛrɛ de ye n jukɔrɔma tonti kosɛbɛ pour que an ka se ka se yan bi. Awɔ ani camarades ani collègues baden. Bon laɲiniba min bɛ ne na ka ɲɛsin jamanamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'u hakili to lujuratɔ ninnu na surtout u ka espace sportif bɛɛ ka dɛmɛ don denmisɛnnin ninnu bɛ se ka taa yɔrɔ caman na n'an y'u dɛmɛ parce que an kana bila an kun na ko u tɛ fɛn ye c'est pourquoi an b'u bɔ mɔgɔ tɔw la ninnu n'an bɛɛ kelen le fait k'an bɛ n'u kɔrɔ a b'u ɲini u ka Mali yɛrɛ kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ et puis a bɛ courage d'u la ka sport yɛrɛ ta da la u ka yɔrɔ la. Ladilikan min bɛ ne bolo hali bi parents d'élèves k'u hakili to denmisɛnnin ninnu na u kan'u kɛ bolokɔfɛfɛn ye bɛɛ ka hakili to a ta la a bɛ minnu bolo u kana n'u ye ka n'u bila école spécialisée ninnu na. Moi je suis Adama Koné, le chargé des compétitions de la Fédération malienne d'athlétisme et le directeur de programme de la formation de Kid Athlétique au compte de la Confédération. Le Kid Athlétique c'est une discipline de l'athlétisme qui a été initié par World Athletic. C'est comme la Fédération internationale d'athlétisme pour les tout petits. La pratique de l'athlétisme est sous sa forme de jeu. Donc toutes les épreuves au niveau du Kid Athlétique aboutissent à une épreuve d'athlétisme chez les adultes. Mais c'est pour permettre aux enfants de commencer l'initiation dès le bas âge et sous sa forme de jeu. En s'amusant, ils font les mêmes épreuves que les grands. Ils commencent à préparer les épreuves comme les grands. Il y a beaucoup. On choisit à chaque compétition, on choisit. On a éliminé beaucoup d'épreuves ici, comme c'est une école spéciale. Et il y a des épreuves où il faut vraiment voir pour pratiquer. Bon, alors qu'ici, on est dans une école spéciale où il y a des malvoyants, il y a des non-voyants aussi. Donc ce qui fait qu'on a éliminé beaucoup d'épreuves. Sinon, le sac peut contenir jusqu'à 40 épreuves. Je salue surtout le parrain. Et l'initiative est venue de Mariam Katikon, qui est ma collègue, qui m'assiste au niveau de l'entraînement parce que nous sommes dans l'athlétisme. Et elle est aussi officielle technique au niveau de la fédération. Elle m'assiste au terrain. Je la félicite beaucoup. Je remercie beaucoup le parrain. Ce n'est pas sa première fois, c'est sa première fois ici à l'IMAV. Mais avant l'avènement du coronavirus, on a eu à faire beaucoup d'éditions à Sikasso. Et la même chose, c'est les sourds-miens, l'EDA à Sikasso. Et c'est toujours le même parrain qui finançait tout. De voyage de Bamako jusqu'à Sikasso, il prend tout en charge.
Donc vraiment, il est à remercier et vraiment, il est encouragé aussi.